Ministry Fomba farikolo nyanaje anishifina kauka ministry ale jonjon soro kabo pionio uluka jekulu bayoro yasa kaseka Fomba fu akawulika jola uluka kulu oyiruwali kola jonjon ale koni ye chiwara de kaseka Fomba ale futuga mina kawla doni yaka fo ko femi koni ni jonjon ko folenyi ale soro li sebe korofura Fomba fe 20 janvier Mali armée aleka sambiworo aninani soroli onyana jawbe kala yana maya halisa jamana kono seko ni donko ministry so fukata se palais de la culture ma ulu jera ka faranyon kan kanyana je belebele do bulu da yasa kasega anka armée alila yana maya tugamina yana je ko fole alekera palais de la culture Amadou Ampateba kono Nine bijuma ali don kunafunia bakurubaw ye hawka jabarani so mandi sanfɛ Advance TV ay ko nyumanke on sugandili la ka aw kunafunia ay aw bisimila be don kunafunia o keneka kunafuni damnela hambe awla don yaka fo ko bi ma welelembe anka plateau kan o ye mami femi koni ye dokono ka seko ani donko la jereba ye mime waliya sanwosan no ye festival ogobanya ye ale oko labemba do ye Pierre ini nyankuma Mba idola. Ibisimila anga keneka. Mba. Amesik ngana ifanfe sanganya damado. Okay. Ametani kunafoni yao ye hinafo anyafo yana tugamina kunafoni ndaminela. Farikolo nyanaje aleni shifina kauka ministry no ye Abdul Kasim Fombaye ale jonjon soro kabo pionio uluka jekulu bayoro yasa kasega ministry fo akawulika jola pionio uluka kulu yiruwali kola femi kon yeni jonjon ko folenye halebe talike chiwara de la kawla doniya ka fo ko jonjon soroli okera nimisi wasa ko bayi ministry bolo jonjon dili akera kunungo ministère la femi kon ye pionnier chamanye ulutumbe akene kan ka fara Fomba yere ale ka mauka anka kuna funi nyina ulu chama fana tumbe kene kan anka nyama do ko soro tawla wale nyumandon kanyeshi ma ladrelema ka kenyana ka hulika jo alini akachestri ye pionnier demelila ugakulu yiruwali kola alini ugachestri la faso jo barawla Abdul Kasim Fomba farikulo nyanaje ministry ale jonjon soro ka bo pionnier ugakulu yoro uye ministry Fomba katiminandia fo ni chiwara diliye ama kabira kera ministry aye Mali pionnier place bado duma a département na activité bela chilena donc on a décidé on a rencontré minkera Ségou donc era ka plan d'action validé on rencontre kon décision do tara ka foko anganjia sani sanga bank angana ministry ka boya masigin kai ministry dalini sisanche ay wal dama ke pionnier ni san dama ko anyo ma delikake anana folo ako pionnier makai amako bula ka barake pionnier yaka appel la waliya abe san mugani kilin bobi quand ma delikake ka sababu ke warko ni gele ministry o débloquer ayuka kan financer o pionnier wele ka bo Mali région bena kana nyongo soro palais la ka kunyongo fula kunyongo sabake ka kanke obe kofe bureau mundume o ka manda bana pionnier masika chokoya soro ka bureau renouveler wula ka sama aye conseil fédéral financier nimisi wasa kono ministry Fomba ye pionnier fo ugani bunyala ninka laban ka nyunu fe kuka chama fara uka chesri kan faso jo barawla Seni ya jatemne bi chama ba foko citoyenneté ni jatemneke ni jamana yere tabulula pionnier ye bara badeke ala akunga kan ka foko anga lay anga bara yere ke chugula anga sika gerewla anga tege di nyoma anga bara ke nyoma feula o bara ngoni alhamdulillah albi ambala anu jeleno o bara konnala donc ka foko oluna bi foko bi jonjon dine ma ka foko oni so jaleno anga bara o ke chugula illa bi ni soja mais ne bulu o fene message dodi wala salbi anga seka do fara anga bara o ke chugula kaseka usenda ministry Fomba senda nola ukakulu yiruwali ko kama pionnier ukakulu nyama ye maula doniya ka fo ko nyina ko bina pionnier ukakambuluda joila ka ofenino ka keta shibla ye kanyeshi uka commissaire koroma no ye Tidani Kulibali ye ni bela jalebe ale don nekerla
O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ 20 janvier ale fêtu okumu kɔnɔna la Seko ni Dɔnko ministre so ale ni palais de la culture olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka fɔli duman dɔ boloda Mali armée ye ale ye toga min na fɛn min kɔni ye jamana fɔlikɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Badema national Kɔtɛba national ensemble instrumental o n'a ɲɔgɔnna caman olu de kɔni kɛra sababu ye ka se ka ni ɲɛnajɛ duman in ale kɛ toga min na an ka kunnafoni ɲinina Isa Sise ani Mamadu Diallo olu bɛ ɲɛfɔ k'an ye 20 janvier ale ɲɛnɛmayali seli hukumu kɔnɔ hali bi fɛn bɛ tali kɛ palais de la culture ale kɔni ale kɛra yɔrɔ ye fɛn min ye Seko ani Dɔnko tigilamɔgɔw u ye ɲɔgɔn lajɛ walasa ka tasibila kɛ ani ka ɲagarikow boloda min bɛ tali kɛ ka an ka finitigilakaw ni k'u yanga yira 20 janvier ale seli hukumu kɔnɔna la. Ɲinan an y'a voulu ka 20 janvier fêter ka armée fo ka armée ka waleɲuman dɔn. O de kɔnɔna la bi an ye nin organisé formation nationale ye création ye musique la ani dɔnkili la pour k'a yira ko an hakili bɛ armée mɔgɔ bɛɛ kan olu bɛ siɲɛna la front na an bɛ sunɔgɔ la yan olu sababu donc o de y'a kɛ an ye ko bɛɛ kɛ pour k'a yir'u la ko an hakili b'u la an hakili b'u kan o de la an ye nin création kɛ pour k'u fo k'u waleɲuman. Fɛn bɛ tali kɛ dɔnsenw bala duman tama duman fo ka taa se dɔn ani tɛgɛrɛ ma olu kɔni ma kɔtigɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kan nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in kɔni o talen don walasa fɛn min ye maliden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen k'a dɔn finitigilakaw u jɔyɔrɔ ye mun ye an ka lakana sabatili ko ɲuman na. An kɔni kunnadiya b'anw bolo kunkɔrɔta b'anw bolo ka jouer nin don in na armée malienne ye parce que bɛɛ b'a dɔn armée malienne ye min kɛ fasodenw ye ɲɛgasi tɛ u ma min k'an ye walasa k'u waleɲuman dɔn anw kɔni nana nin fête la an kunkɔrɔtalen fana b'a fɛ. Ka fara lakana ale sabatili baaraw kan nin waleya ninnu bɛ don hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ bɛn ani kelegeya sinsinni na. Fɛn belebeleba nin kan ka kɛ fɛn min an b'a sɔrɔ a taama ka jira jamanadenw na ka fɔ ko ayiwa an ka faamaw bɛ an ka kɛlɛkɛw u bɛ sɛgɛn min na sɛgɛn a bɛ bɔ ka jamana taa ɲɛ. Su min sigira an ka golomasiri tabaw olu tɔgɔra o kɛra sababu ye fɛn min ye ka seereya kuma caman fo ka taa se waleɲuman dɔw ma ka ɲɛsin finitigilakaw ma u ka baara an'u ka wulikajɔw la jamana ale lakanani na nin seli kofɔlen ale kɔni kɛra sababu ye ka Mali Seko a n'a Dɔnko k'o yira finitigilakaw yɔrɔ. An bɛ to Seko ni Dɔnko kun kan ka na an ka maa welelen ale fan fɛ Pierre Adenye Togo i bisimila. Nba. Alors Pierre an bɛ fɛ ka kuma Ogobanya kan ɲina Ogobanya labɛnw a baaraw bɛ lahala jumɛn na? Ɲininkali diyara n ye an bɛ an filɛlikɛbagaw n'a lamɛnkɛbagaw bɛɛ fo ɲina Ogobanya y'a ta ko 10 labɛnw bɛ sen na mun yɛrɛ ye site jɔli ye an ka village authentique o kɔni o jɔra o banna ka ban o baara labanw bɛ kɛ sini maintenant fɛn mun ye an ka Seko ni Dɔnko tigilamɔgɔw ye minnu kan ka bɔ kɔrɔyanfan na minnu kan ka bɔ Mali kɔnɔna na ka na olu fana bɛ nale labɛn minnu fana bi yan an kan ka minnu kunbɛn k'olu kɛ an kan ka baara minnu ɲɛnabila kɛ an ye olu bɛɛ kɛ ka ban. O b'a yira k'a fɔ labɛn bɛɛ sabatira. A bɛɛ sabatira. Alors Pierre baara jumɛnw de boloda bɛ ɲina fana? Ɲina kɔrɔlen an bɛ minnu kɛ dɔ de farala a kan comme ɲina y'a san 10 ye kɔrɔlen an ka feere kɛnɛ kan an tun bɛ se ka standi guwa ninnu 160 ɲɔgɔn kɛ ɲina ta ye camanba fara a kan 200 o talen kɔfɛ fɛn min an b'a fɔ cohésion sociale sigi yɛrɛ diyala an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o su an ye o su kɛ 3 ye wa o su 3 la mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ na Mali siyaw bɛɛ bɛ na a tan su o su 2 ni 3 fo ka se 4 ma an bɛ ɲɛnajɛ kɛ Mali kɔnɔ fo ka bɛn an bɛ se ka bɛn ko la cogo min na an b'o baaraw fɛnɛ caman kɛ. Ka fara o baara ninnu bɛɛ kan particularité wɛrɛw bɛ yen ɲina? Awɔ particularité ba de bɛ yen particularité fɔlɔ ye mun ye Seko ni Dɔnko kɔnɔna na Mali yɛrɛ kɔnɔna na an yɛrɛ balo cogo an b'a ɲɛ jira denw na cogo di olu mun ye sini ɲɛsigi ye an bɛ kalan d'u ma cogo di sigi bɛ kɛ cogo di o kɔnɔna na an ye kɛnɛ fɛrɛlen dɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw kama olu kalanyɔrɔ modernité la u kalanyɔrɔ kɔrɔlen fɛnɛ u bɛ kalan cogo min na an b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u na kalan o cogoya la n'i y'o bɔ a la an bɛ se ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka
baaraba de bɛ o kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ baara mun kɛ o ye dépistage b'o la fo ka taa se joli di o b'o la n'i y'o fɛnɛ bɔ a la sa kɛrɛnkɛrɛnnen la ɲina an ye communauté invité d'honneur dɔw wele ayiwa olu fɛnɛ bɛ nale olu fɛnɛ bɛ na u fara an kan kabi a daminɛ fo ka na se bi ma an ye nin baaraw bɛɛ labɛn ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa alors Pierre ko Ogobanya yɛrɛ kan ka daminɛ tɛnɛn don wele jumɛn b'e bolo ka fɔ maliyɛnw ye? Wele min bɛ sisan sa an bɛ se k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ɲina a fɔra ko ɲina ye seko ni dɔn ko tigilamɔgɔw ka sa ye o fɔlen sa anw ani communauté mamala ani senifew an farala ɲɔgɔn kan ka Mali communauté tɔw bɛɛ wele bɛɛ ka na an ka nin dɔgɔkun in kɛ sigi ɲɛnajɛ feere ɲɔgɔn ladɔnniya ani kalan bɛ di denmisɛnninw ma cogo min na an k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna a ma. Caman faamuyara o la k'an lajɛbaw ladɔnniya k'a fɔ ko Pierre a den ye Togo Ogobanya labɛnbaa dɔ don ale de tun bɛ an bolo bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan Pierre i ni ce i ka kumakanw na. Aw ni ce. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko muso dolantan belebele ɲɔgɔndan belebele min kun bila bɛ sen kan n'o ye championnat national ye k'a fɔ o baaraw olu daminɛna kunungo Jikɔrɔni Para fɛn min kɔni ye terrain ye a bɛ fɔ terrain min ma ko Kajali Jawara baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna yen nɔ AS Manden ale ni Sudu Baba de Mopti olu de tun bɛ ɲɔgɔn na ko ɲɔgɔn kunbɛn in k'ale labanna AS Manden maaw olu ka sebaya sɔrɔli la Sudu Baba maaw kan ni bikuru 2 ye Kajatu Bagayɔgɔ ale tun bɛ a kɛnɛ kan k'a fɔ ko ɲɔgɔndan in ale labanna ni AS Manden mɔgɔw olu ka sebaya sɔrɔli ye bikuru 3 Kajatu Bagayɔgɔ. An ka jamana walanba muso dolantanko gun kan n'o bɛ tali kɛ championnat national féminin kan a baaraw kɔni kun dɔ la o de kun kɔnɔ sa AS Manden n'ale yɛrɛ ye jɔnjɔn tabaga an bɛ waati min na ko bi n'an ko ma championnat titre ale sen don la tolon na kɛlen don ka Sudu Baba bisimila n'o bɛ tali kɛ Moti Cɛbɔ kan ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ dolantan bɛ basigi maaw ka dabalibanko la ka d'a kan Sudu Baba b'i jɔ i jɔyɔrɔ la nka an bɛ taa se sanga muganna kunna kuma min na u bɛ n'u bolo jigin o la AS Manden bɛna cɛlu fɔlɔ sɔrɔ ka don o bɛ don Olukani Yetunde fɛ n'ale yɛrɛ bɛ dolan bila a yɛrɛ ka cɛlu kɔnɔ dolantan kelen ani kanangolo ye AS Manden b'i sen bɔ a ka dɔɔni an bɛ taa Lafɛbɔla n'o jaabi kelen ani kanangolo tako filanan baaraw daminɛnen Moti Cɛbɔ bɛ wuli ka jɔ kɛ cogo min na a bɛ se ka cɛlu in jibɔ nka u tɛna se AS Manden de bɛna bagaliw kɛ kokura ka taa cɛlu filanan sɔrɔ ka don Yasa Oriyata Konate fɛ o tɛmɛnen an tɛna koba ye dolantan in na fɔ dolantan kuncɛli kuma n'o ye sanga 90 kuma ye Yasa Oriyata Konate a bɛna cɛlu filanan sɔrɔ ka don gɔyin sen fɛ n'o ye penalty ye o bɛ kɛ sababu ye ka AS Manden kɛ ka wuli ka jɔ ni dolantan in sebaga ye 3 ani kanangolo kabini a daminɛra an bɛ jamana in de représenter donc sisan équipe tɔw bɔra kalama équipe bɛɛ yi renforcer donc je crois que a bɛna gɛlɛya mais an b'a fɛ ka kɛ champion a b'an kɔnɔ objectif c'est avoir le championnat et aller à la Ligue des champions. AS Sudu Baba degeden karamɔgɔ ka fɔ la u ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ capital mɔgɔw bɔra yan ka taa région na u b'u bila condition na mais n'anw bɔra région na ka na an tɛ foyi sɔrɔ ni problème tɛ je dis ça an tɛ foyi sɔrɔ ni problème tɛ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ débrouiller de la. Bon, avec ça aussi, quelques questions pour répondre à ta question aussi, vraiment, avec galère. Parce que ni moyen tibolo ka fait un objectif qu'on y a. Ou cas donc à football féminin c'est pour nous tous. Ou quand on sait gagner, on a tout nous gagner. Non boula, ou cas arabe, donc on willa en a fait, à don en ana, on a dumuni sorania, on a condition on se remplir. Ni sɛbɛn sɔrɔ len filɛ AS Manden fɛ o b'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ san fana AS Manden na kɛ tɔ ye maaw kan k'u janto mun na ka d'a kan a bɛ fɛ ka jɔnjɔn in ta k'a ta ye kokura. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ championnat national Ligue 1 Pro Orange ale tile 9nan baaraw olu okumu kɔnɔna la Stade Malien de Bamako ale ni FC Jara olu de fana tun bɛ ɲɔgɔn na FC Jara maaw k'olu de sebaya sɔrɔ ni bikuru 2 ye minnu yɛrɛ donna Aliou Kante ale ni Seydou Doumbia olu fɛ Kajatu Bagayogo ani Kerefa Sidibe olu tun bɛ kɛnɛ kan. Farafina wano ka kɛnɛ n'o ye Coupe de la Confédération o janjo tɛmɛnen o Stade Malien fanfɛla la n'a yɛrɛ kɛra jɔyɔrɔ laban ya ka bakuruba kɔnɔna na a senw bɛ donna wano ka kɛnɛ ka kokura o yɛrɛ hukumu kɔnɔ ani FC Jara kun kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ an b'a ye k'a fɔ ko dolantan daminɛw la a bɛ ɲɛ kosɛbɛ Stade Malien bolo u bɛ bagabagaliw kɛ ka gɛlɛya ba lase FC Jara ma nka u bɛn'u to de la FC Jara bɛna poyi ka bugu kɔfɛ sanga muganna kuma ka taa celu dɔ sɔrɔ ka don Aliou Kante fɛ o kɛ Stade Malien kɔfɛmaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔ senfɛ.
o tɛmɛni stade de bɛ wuli ka jɔ kɛ ka se ka togo celu jibo o bɛ ɲɛ u bɛna to jibo yana ka taa sɛngɛlafiya bɔ la Saka jabi fɛ tago filanan baaraw daminɛni stade de bɛna wuli ka jɔ kɛ kukura cogo min na a bɛ se ka taga celu filanan sɔrɔ ka don FC Jara celu kɔlɔsibaga n'o ye Seydou Gana ye a b'i jɔ jɔyɔrɔ la o bagabagaliw tɛmɛnen kɔ FC Jara bɛna fanga kura sɔrɔ ale fana bɛna bagabagaliw bolo da ka ɲɛsin stade malien fanfɛla la o bɛna ɲɛ bolo sanga 74 kuma ka da kan Seydou Doumbia ale bɛna taa Jara ka celu filanan sɔrɔ ka don ɲɔgɔn sɔrɔ tun bɛ kuncɛ n'o jaabi 2 ni 1 ka taa FC Jara kanu na. Donc we conseillons de respecter kosɛbɛ surtout tactiquement voilà o de ye nin résultat d'ama je suis très content an gère fila sabata et fila kun b'a la bi a fila bɛɛ y'a jɔyɔrɔ fa vraiment on est satisfait de ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ stade malien degeden karamɔgɔ fana ye hakilinata di to kontan bɔ bita sogo min b'an kan je pense que an kun bɛ fɛ k'a dégager mais on n'a pas pu dégager je pense que c'est le football an ma se ka an hakili sigi jɔda la kosɛbɛ o de gɛlɛyara ma sinon ballontan kɔnɔna na an ye ballontan mais an ma se ka bi nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka stade malien to halisa gɛlɛya kɔnɔ dugumana na tableau ta fanfɛla la wa a tɔ bɛna ɲaga ka taa fɛ ka da kan don n'a nataw la u ka dolantan minnu bolo dalen n'u bɛ ka bila kɔfɛ la olu fana bɛna fara a kan. An sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la a ye to anw filɛli la wasabaw ye jabarani ko la Advance TV danfarajan bɛɛ tele min ni tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka Mali lakana.